lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ filɛbagaw ni an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Bi ye juma su ye, alamisa, mɛ kalo tile 29 san 2025, ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Keba Jalo bi yan, min ye Falaye Keyita fana bi yan. Su in na an bɛna na minisiri Sajo ale ka Malikura taasira bamanankan o jɛmukan di aw ma. Nka yan'o cɛ bamananw ko ko dugubila ka fisa laadawuli ye. Maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔkan k'a bɛɛ lajɛlen fo. Jaba Sidibe an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Bolekaw fɛ yen, Salakaw ka sigi la nin waati in na. Min ye Sori Kɛmɛso ye, an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ, an bɛ Sori Kɛmɛso fo su ani tile. Bayiba mairie du district la k'ale fana fo, min ye an ka cɛkɔrɔba ye Siriman Bacili ka foli ta ka ɲɛsin an ma. An ka misiri alimami n'o ye Elhaji Udu Kone ye, an bɛ dugawu kɛ Ala ka lafiya di a yɛrɛ ma farimanda la nin waati in na. Misiri alimami da an ka ale taalen don Imura la, n'o ye Umra ni ale taalen don Magangaw fɛ yen. An ka misiri maa caman fana taalen don nin waati in na Magangaw fɛ yen. An bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. Kuse Tera honorable an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Ale sababuya la su in na ka CNT maa caman fo. Kɛba an kun y'a bila mini. Aw ka ko in a dɛsɛlen don k'an yɛrɛ an danna an bila fɔ an ye selibako yɛrɛ la. Sɔgɔmada in na anw ko le 7 ne bɛ Dawudu ka Malikura taasira enregistrement kɛyɔrɔ la. Mɔgɔw b'a la ko flash special bɛna kɛ ORTM kan fo k'an kɔnɔ boli. Cɛ Falaye ni tulo kelen taara kungo la n'a bolila bolila parce que a ma a y'a ye de. Cɛw ko tɛ ten i taalen ka taa fɔ k'i bɔra gouvernement na ten a flash special min an ka kɛ ka kow tɛ suda cɛw. A kɛra don jumɛn ye sisan? Le 8 wa ou bien le 9 ou bien le 10 de le 6. Ayiwa bon peut-être silamɛ diinɛ mɔgɔw ka yafa ma tiɲɛ yɛrɛ la u ka yafa ma Ala a n'a kira kama. Ne ka jate la an bɛ se k'an ka selincinin kalo ɲini o ye ne ka kunfin jate ye dɛ. Nka seliba mana se n'a ma ɲɛ k'aw ne ka hijitalaw bɛ taa Makan an k'an bɛrɛ bɛn olu ma dɔrɔn. Arafa anw bɛ se cogo di ka Arafa kɛ alamisa ka juma bila ka taa seli kɛ fɛ. Bon diinɛ kelen ninnu de don a kuma fɔ man di. Bon cɛ u kana taa nɛni tuguni ne na tile fila in na kojugu koyi walayi. Falaye an yɛrɛ k'a jateminɛ jɛkulu min bɛ sigi k'a bɛ kalo ɲini anw ka jamana kɔnɔna na yan kalo ɲini de dagalen don. Bon an n'an lamini jamana caman fana i ɲɛma d'an ma. Fɔlɔ yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ bɔ ko kalama tuma min k'a fɔ ko n bɛ n kini ni numan dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na Segu. Falaye walahi an ka cɛkɔrɔba a wagati y'a sɔrɔ fɛn tile tɛ yen dɛ. Téléphone bako tile tɛ yen, téléphone kelen pe de tun bɛ an ka kare bɛɛ Segu. Kare bɛɛ mais i b'a ye Kɔdiwarikaw u bɛ weleli kɛ ka ɲininkali kɛ. Burukinakaw bɛ weleli kɛ ka ɲininkali kɛ. Senegalikaw, Moritannikaw. Falaye nin bɛɛ de tun b'a fɔ ko Mali ka seli ye don jumɛn? N'an ko k'an ta ye don min ye mɔgɔw bɛ tugu anw kɔ.
nga bi n'an fana m'a lajɛ ka segin an nɔkɔrɔ la ten a ma ɲi dɛ anw ka fɛn o fɛn na anw bɛ gɛlɛya sɔrɔ a ko la aw bɛɛ lajɛlen hakili b'a la sunkalo daminɛ a kɛra sibiri ye a y'anw sɔrɔ burukina ala bɛ s'a ka ko la sunkalo bɛ ban don min o ye ne sɔrɔ burukina kelen in na ye tuguni mali selila juma sibiri de mali selila sibiri dimanche anw selila lundi ne kɔni ko ɲinan ne ye tile 30 sɔrɔ depuis ala k'an wolo parce que sunkalo ne y'a daminɛ burukinakaw fɛ yen an bɛɛ ni mali bɛɛ y'a bɛɛ daminɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ma fili a kɛra sibiri donya dɔ fɛ o tɛ an bɛɛ y'a don ɲɔgɔn fɛ ala nana kɛ anw tun b'an ka enquêtes la burukina niger togo ani benin ni ghana o sen fɛ seli don nana bɛn k'an to burukina an nana dɔrɔn ka sun tigɛ dɔrɔn kɔfɛ sɔn dɔrɔn ko mali ka seli ye sini ye bon an tora ye ten burukinabew nana ko non ko olu ma kalo ye olu ka commission mɔgɔ nana k'olu ma kalo ye k'an ka sun dimanche lundi ko bɛ kɛ burukina seli an y'a kɛ ten bon kalo ko in ne bɛ kɔni bɛ sɔn parce que don la imam Diko ne n'a tun bɛ baara kɛ n y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna bila ko tɛ ne ni Diko bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna kosɛbɛ don dɔ la ne de y'a fɔ arajo la Kiledu la n ko ne ma min faamu i n'a fɔ nin ɲɔgɔnna quoi n ko est ce que anw tɛ se k'an ka seli bɛrɛ bɛn mɔgɔ tɔw ta ma imam Diko ko ne ma ko ayi k'an ka jamana tabiya ye min ye o ye ka kalo de ɲini ye c'est à dire ko kalo ko bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la o tɛ siri mɔgɔ ka ko la est ce que aw y'a faamu donc ni kalo ko kuma nana kalo bɛ ɲini fɔlɔ de jɛkulu min sigilen don n'o y'a bila yɔrɔ min gouvernement da don yɔrɔ t'a la gouvernement ka foyi t'a la bon sen ta min kɛra fiɲɛ yɛrɛ ye o de ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen tilalen baaraw la pewu maa minnu ye kalo ye olu yɛrɛ kun sɔnna sa k'a fɔ ko an ka nin ko in to tan komi gouvernement y'a jalatigɛ nka maaw de sɔrɔla ko diinɛ na k'o ti bɛn silamɛ diinɛ na k'o ti bɛn cogo si la bon i bɛ ne denkɛ in dɔn Madu Kone ale ka foyi ma tunu a ka papaga ma tunu i n'a fɔ a yɛrɛ b'a fɔ cogo min na papaga t'a bolo cogo a ka papaga ma tunu donc a nana sigi télé la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko kalo bon an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'o tɛ ne kɔni ka fantan jate n'i y'a dan ne ma fala ye n'a ma ɲɛ k'an ka mɔgɔw bɛ taa hiji la hiji bɛ kɛ anw ɲɛna magankaw b'u ka arafa fɔ anw ɲɛna an b'an ka tawafuw kɛ k'an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ hijidenw bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ magan min na i b'a dɔn ko sen ta min ka jugu wa bɛɛ tun ye le sisi ye fo mali kelen bɛ walayi n terikɛ dɔ bɛ Montréal a ye n wele a ko min ka jugu olu ka baarakɛyɔrɔ la bi sɔgɔmada in na olu ye mali ka dati yira mɔgɔw ko ko vraiment ko c'est une bonne chose ko ni kalo ko de don maintenant sisan ale taara a bɛ taa baarakɛyɔrɔ la sini cogo min bon jɔn ko ala ne yɛrɛ kɔni fala ye ne kelen n y'a fɔ kibaruya ɲɛna sɔgɔmada in na le 7 diyara ne ye dɛ a tun bɛ dɔ fara ne ka kuma kan tuguni mais le 6 a cɔrilen don dɛ a cɔrilen don kojugu ne kelen tɛ fana dɛ ne ni ɲɔgɔnna caman n'a ma ɲɛ min kɔ ne bɛ taa segu kibaruya ko ne kana voyager n tɛ ne tun taatɔ don Benin ko n kana taa yɔrɔ si ko n ka to yan n tɛ mission bɛ ne bolo ne tun kan ka taa aw ka malikura taasira ye ni fɛn de bɛ ka ne to yan sinon sisan b'a sɔrɔ ne taara bon nin waati in na kumaw bɛ ka caya lakanabaliya kumaw bɛ ka caya bi a bɛna na bɔ télé la an ni ministre Dawudu an tun bɛ école de police la an ye malikura taasira enregistré bi tubabukan ni bamanankan a ye kibaruya caman di fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan kuma tɛ sisan polisi ko kuma polisi bɛ sɔrɔsi ye sɔrɔsi bɛ polisi ye nka a ko k'an ka carte biométrique tonnen don hali bi 100 sarada la bamakɔkaw de tɛ taa carte ta fiyewu ko Bamako bɛ 54 de la carte 8,8 dilannen 1,1 ni kɔ de bɛ Bamako ma foyi sɔrɔ mais togoda dugu la k'o fana bɛ ka caya sisan fana ko minnu fana taara wari bɔ fala ye min ye kuma lamɛn
mun tara war bo sa wa kelen ku bi ngana chani mo mun nga carte d'identité do ide o ministre ko fana ko mi ye carte d'identité papier la mai ku bina no dlani dabla soni ku bina no dlani dabla bo fana ku bina na a carte d'identité do nge abe war bi ko amta dugu to ko di ke ba Mauritanie ni Mali che dugu to ko di gogi abe soro gogi wata no falai ministre ko fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔw bɛna na a ja ye tele la n'ala sɔnna a ma a ko mɔgɔw b'a fɔ ko ni mɔgɔw bɛ don an ka jamana kɔnɔ ko k'u sɛgɛsɛgɛ ko nka ko n'i y'a fɔ ko polisiw u ka kari jɔ kari kelen o kelen bɛ tɛmɛ u la u k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ a ɲɛ ma ko mɔgɔ kelen de bɛ tila ka fɔ tuguni ko u bɛ ka an bɛ mɛn mɔbili kɔnɔ k'a bɛ kɛ cogo di sisan ko olu kɔni ye fɛɛrɛ dɔ tigɛ a ko k'a tɛna o bɛɛ la k'o ɲɛfɔ ko nka ko don nataw la k'an bɛna n'a ye bolo ka maga mɔgɔ fɛnw na bolo la o tɛ u bɛna na mɔbiliw la tɛmɛ sira dɔ fɛ parce que k'u bɛ ka fɛnw n'u la kɔlɔsi marifa caman bɛ ka don Bamako maramafɛnw bɛ ka don Bamako minisiri ye kuma min fana fɔ dugu yɔrɔ minnu bɛ yen bi mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ka ngamu da a ko maa si tɛ Mali kɔnɔ k'i b'a fɔ ko tɔɔrɔ b'i kan ko Mali tɛ min kalama mais jamana in baara a n'a fɛɛrɛw sigicogo ɲɔgɔn kan ko o de don ko nka ko ni ala sɔnna a ma ko min ye opération dugukolo ko ye ko mɔgɔw bɛna n'a ye u bɛna na baara min kɛ o hukumu kan k'o t'ale yɛrɛ kelen ye o ye jamanakuntigi ka laɲini de ye ka ɲɛsin sɔrɔdasi ni finitigilaka bɛɛ lajɛlen ma donc Dawudu ye kuma minnu fɔ bi o y'o ye vérificateur yɔrɔ ale ka mandat banna maa wɛrɛ bilara ale nɔ na dɔ in tɔgɔ ye di dɔngɔdɔngɔ in bɛ min kunna yɔrɔ dɔ in sa minnu kun ko anw bɛ k'an ka wari dafɔ ta n'anw y'an sama ka bɔ a la Mumuni Gino o tile ale fana ka san 8 banna fala ye ale fana ka mandat bantɔ don o ye sɛkili sabasiri daminɛ to an bɛ taa an tɔgɔ sɛbɛn n'an y'a sɔrɔ o don n'an m'a sɔrɔ dɔ kɛra maa dɔ la an da bɛ ko an fana na o de don appel à candidature de don fala i bɛ t'i garisigɛ la ni i sera k'a sɔrɔ mais jɔn de bɛna na Mumuni fana sɛgɛsɛgɛ sisan san 8 kɔnɔna na ale ye mun wari mun fɛn minnu baara mun jɔn bɛna na ale sɛgɛsɛgɛ sisan i b'a sɔrɔ ale sɛgɛsɛgɛlen don parce que comme ale tɛna se k'a fɔ anw ɲɛna k'an ka taa an ka sɔrɔw dafɔ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ma ka sɔrɔ dafɔ san o san a don wagati a la mun b'a bolo mun t'a bolo a n'a jɛɲɔgɔnw hakilila k'a fɔ kɔni n'i ma ɲɛ k'i b'a fɔ mɔgɔw ma k'u ka kɛ o b'a sɔrɔ i yɛrɛ o mais Mumuni n bɛ min f'i ɲɛna Mumuni ɲɔgɔnna magistrat ka dɔgɔ dɛ mais magistrat belebelew dɔ jamana kɔnɔ mais Mumuni fana magistrat ɲɛnama don magistrat intègre don baarakɛla don faso kanuna don anw ye Moritanikaw y'an fɛ yan tile 2 in na n t'a dɔn n'aw hakili b'a la o kun nana k'an ka o senkɔrɔma don k'u ka mɔgɔ dɔ bɛ yen k'a bɛ ka jɔyɔrɔ ɲini Mohamed Teya a kɛra BOAD directeur ye Mali fala anw bɛ yɔrɔ yɔrɔ o tɛ baati koyi ni aigle yɛrɛ tɛ anw tɛ baati o fɛn fila de b'anw dasi sanji ani aigle n tɛ an ka gosili banna pewu n tɛ n yɛrɛ kɛra Musa ɲɔgɔnna ye koyi wala nin don u nana yan Moritanikaw nana yan k'an ka senkɔrɔma don k'a bɛ ka BOAD jɔyɔrɔba ɲini ala y'a kɛ bi kalata kɛra siɲɛ fɔlɔ a ye dɔw bin siɲɛ filanan a ye dɔw bin sabanan a ye se sɔrɔ nka k'a daminɛ a daminɛ fo ka taa ban Mali y'a senkɔrɔma don a bɛɛ la mɔgɔ wɛrɛ de nana fara Mali kan min ye Moritanikaw ye u ka nin kɔni sigili kɔnɔna na hakili la k'a fɔ an yɛrɛ fana na an ka hakɛ dɔw sɔrɔ sa sinon cɛ dɔ bɔra an kɛ kɔgɔji yan fan fɛ a kɛlen don k'i bolo ja an kɔnɔ na an ka wariw tɛ ka se ka na an sago la dɛ nin na kɛ lafiya da ye an bɛɛ lajɛlen ma fala i ye kilim kɛ cogo min sisan nin de ye kilim ye n tɛ nin jɛ in ne fɛ o n ko Kitaka y'a di a ka sira yɛrɛ bɛɛ tiɲɛnen don ne ko Madina bɛ yan n'an m'a fɔ Madina k'an ka siraw lajɛ an ka siraw tiɲɛnen don dɛ Bamako yɛrɛ sira bɛɛ de tiɲɛnen don walayi jinɔgɔ bi nin ka n'an fa wa samiya min dontɔ filɛ nin soso fana bɛna na ka na i ta k'an na tuguni ko n ka dɔ fɔ denmisɛnninw ye
bi ko fɛn min bɛ yen kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ k'o ye denmisɛnninw b'a fɛ ka kɛ fɛn ye k'a sɔrɔ u ma fɛn sɔrɔ an b'a ɲini u fɛ u ka kɛ maa ye u kana kɛ fɛn ye dɛ n'i kɛra fɛn ye i bɛ fara fɛn de kan ka di fɛntigiw ma nka n'i kɛra maa ye i b'i yɛrɛ sɔrɔ fala ye jenika ɲimi bilikan boli a tɛ foyi ɲɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna baara maaw ka baara kɛ baara dɔrɔn de bɛ maaninfin bɔ donda la fala ye mɔgɔw ye mobili parantiyaw kɛ yan u kapitɛnilama ka kɛ sotarama parantiw ye u letinanama ka tila ka jɔyɔrɔ sɔrɔ dɔ ye koko feere kɛ a san 4 ala y'a kɛ transition nana a ye fonction publique sɔrɔ maa caman kɛra wotoro puselaw ye a jirimere puselaw ni fɛnw bi na u kun bɛ suma na o de la n bɛ tilen k'a fɔ denmisɛnw ɲɛna e ka wolo bi sinikɛnɛ e ka fɛn sɔrɔ e ka tila ka yiriwa ka tila ka yaada ka kafa i mɛtɔ si la a bɛ gɛlɛya dɛ nka n'i y'i cɛsiri ka yɛlɛ dɔɔni dɔɔni k'i hakili to i yɛrɛ la ka maa tɔw filɛ maa ye k'i yɛrɛ filɛ maa ye k'i ka baarada dɔn k'i donfan dɔn k'i bɔfan dɔn ka fa dɔ fa ye ka ba dɔ ba ye ka dɔgɔnin dɔ dɔgɔnin ye ka tɛnɛmuso ni kɔrɔmuso ni tɛnɛmuso ni balimamuso ni sinamuso k'olu bɛɛ lajɛlen dɔn ka nimɔgɔninw dɔn ka kalimɛw dɔn ka i yɛrɛ dɔn ka maaw dɔn fala ye i filitɔ a ka gɛlɛn dɛ bamananw bɛ min fɔ maa y'i yɛrɛ de ye koyi n ye kuma dɔ de mɛn kun bɛ ɲini kana bonya hakili ma nka n tilara k'an sigi k'an miiri n ko a bɛ n'a fɔ anw ka denmisɛnw u bolo ko maa minnu bɛ seko ni dɔnko baara la anw ka jamana kɔnɔ k'u bɛ kow k'u kunfɛ de fala ye tiɲɛ don caciri bɔ ɲɔgɔnna manamana ko tɛ dɛ nka manamana mɔgɔ tɛ se ka caciri bɔ dɛ n'i taara gima sɔrɔ a bɛ ka leçon réciter a bɛ k'i ɲɛna ko fatɔko don ɲɔgɔlɔnbɔla ninnu filɛ nin u bɛ baara min kɛ ala kelen pe de b'a dɔn duruseli bɛ ɲini ka n'u fa ko an ka denmisɛnnin dɔ bɛ yen k'a bɛ tugu an ka tɔgɔtigibaw nɔfɛ n tɛna tɔgɔ fɔli kɛ parce que kulubali fana sisanama a so wulilen don dɛ dagabana adama a so wulilen don tile 2 in na dɛ fala ye ko kamalen bɛ tugu an ka jamana tɔgɔtigiba n'an ka nafolotigibaw de nɔfɛ a n'olu bɛ baro kɛ u bɛ tilelafana dun u bɛ surafana dun u bɛ don wo bɛɛ kɔnɔ gundola ko dɔw bɛ fɔ a ye ka se dan na o de fana filɛ nin ye ka taa bɔlɔlɔ sira dɔ sigi fɛn o fɛn bɛ fɔ o barokɛnɛw kan ka n'olu ɲagarila bɔ n'o ye olu de tora nin tigi ɲinini na sa sigana yɛrɛ nana don kibaru de taara ni jani kuma ye kɛnɛ non fala non famara don u tora o la ten ɲɔgɔn jalaki kelen ko a bana ta a tɛ taa ni nin ko ye cybercriminalité la fiyewu a k'a ko sɛgɛsɛgɛ fala ye ɲinini de taara kɛ k'a ye k'a fɔ kamalen min yɛrɛ b'u cɛla su ni tile ale de bɛ k'u gundo yira diɲɛ na ale de bɛ k'u lebu ne m'a fɛ yen n ko garisɛgɛ fɛn fɛn bɛ maa la cybercriminalité la n'i bɛ kɔ kan o don ni n yɛrɛ taatɔ don duguni na ni n mɛnna yen dɔɔni n fana na n da kɔ a bɔ k'an do ye fala ye tɛgɛ de dara a kan tɛgɛ dara a kan sa a bɛ maaw bolo adama ka maaw kɔni y'a bila mana la k'a ka kiiri kan ka kɛ e mɔgɔ min i bɛ baara kɛ i b'i cɛsiri i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i bɛ min sɔrɔ a kan ka don da min fɛ i tɛ nata fala ye fɛn min n'i y'i sigi k'i yɛrɛ ka ko bɛrɛ bɛn i yɛrɛ ma i tɛ ŋanamu kɛ i bɛ min sɔrɔ o la i t'o sɔrɔ kurutu la nka o kɔrɔ tɛ ko maaw t'i bonya o kɔrɔ tɛ ko maaw tɛ ɲumanya k'i ye o kɔrɔ tɛ ko maaw t'i dɛmɛ nka i k'a kɛ hakɛ ani bɛrɛ kɔnɔna na min t'i nata fɛn nɔfɛ fɛn min tɛ se t'i ye an ka sifin caman ka mun ye baara ye mun ye bi fala ye ne bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna hali sini ni sinikɛnɛ na anw mɛnna jani na ta dɔ bɛ jani junior créer keba junior bɛ créer kasim junior bɛ créer fala junior bɛ créer fiɲɛnatigɛ fɛn o ye i b'a dɔn min bɛna n'o ye o kɔrɔ ko anw ka denmisɛnnin caman bɛ yen u kunkolo tɛ baara de kɛ nanzara tɔgɔw ta ka da fɛnw na
waliya minnu tɛ an ka taabolo ye an t'an yɛrɛ ye fɛn minnu kɔnɔ k'olu kɛ ko ka se ka nafa sɔrɔ joona ko n bɛ ninnu ɲɛko sa i bɛ k'i yɛrɛ de ɲɛko parce que a bɛ ba yɛrɛ de ka ɲɛkumu kan o donc su in na an b'a fɛ ka nin fɔ denmisɛnninw k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ u ɲɛ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la fala k'a kunkolo bɛ suma na i bɛ Dosolo Tarawele dɔn wa i tɛ Dosolo Tarawele dɔn mais Nekura sugu tɔgɔ dalen don ale de la chambre de commerce ɲɛmaaya ale y'a k'an ka jamana kɔnɔ yan mais fala ni Dosolo Tarawele ka kuma fɔra i ɲɛji bɛ bɔ Sheraton ni Radisson tigi Kome o taara Côte d'Ivoire to min ka kɛ nafolotigi ye n'o fɔra i ye i bɛ masaya segin Ala ma aw ka Dawudabugu kelen camion de y'o ta ye o taara a yɛrɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire worojurafalaw bolo o ye sɛgɛn min y'a ɲɛ na Ala kelen de b'a dɔn olu n'u ɲɔgɔnna joli joli Maju Sɛnparaw ni a kirikiraw ba Seydou Sila ninnu fala n'i taara u fɛ n'u ka histoire f'i ye i b'i cɛsiri an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ Segu Ala ka hinɛ a la Bamaru Simaka ni ye Somatara dayɛlɛ sigi a ko don dɔ la tellement jigitigɛ bonyana a ma f'a tun bɛna joli fɔnɔ mais o m'a bali a k'a timinanja ale fa kɔrɔkɛ de ye karamɔgɔ Simaka ye olu tɛ foyi dɔn ni jago tɛ o denmuso de bɛ yen bi n'an b'a fɔ ma ko Gaku ale de bɛ ka Somatara gérer a n'a dɔgɔnin Maribilen fala ninnu n'u ɲɔgɔnna caman de bɛ yen anw b'u ye an bɛ se ka girin k'u nɛgɛ minɛ ten Ala ma hinɛ Gayila la Balabugu denmisɛnnin caman kun ni Gayila bɛ baro kɛ tiɲɛ don a bɛ fɛn fɔ filakan na mais a ka dɔ b'a mabɔkɛ dɔ b'a kɛrɛfɛ u b'a fɔ bamanankan na fala ninnu kun ye livre de ye Musa Bala Kulubaliw bi denmisɛnnin jumɛn bɛ t'i sigi maakɔrɔbaw kɔrɔ k'olu lamɛn on n'a pas de temps wa an b'an kɔlɔsi fɛn kelen na n bɛ segin a kan bi a y'aw kɔlɔsi téléphone na n ye fɛn dɔ ye tile fila in na an k'an kɔlɔsi téléphone na denmisɛnnin bɛ maa maa bolo i ka denmisɛnninw la kɔlɔsi maakɔrɔba yɛrɛ i kɔlɔsi fala ye téléphone ye jɔnya minɛn de ye jɔnya minɛn min i bɛ se k'i yɛrɛ kan hɔrɔnya n'i ye dan dɔn kow la n'i ye dan sigi kow la n'i y'i magoɲɛ minɛn dɔn a la n'i y'i ka sɔrɔ yɔrɔ dɔn a la ka baara kɛ n'o o ye n'o tɛ n'i girinna a kan a bɛ komi diɲɛ n'a den n y'a mɛn an ka tarikutigiw da ko muso dɔ nana dugu kɔnɔ a ko ni min sera ka boli ka ko ale la k'o b'a minɛ o bɛ kɛ a cɛ ye fala ye dugu npogokolontigiw wulila ka boli a nɔfɛ faamaw bolila a nɔfɛ piliw bɛ boli mɔgɔw bɛ bin f'a nana to dugu masakɛ ye o kelen min binna dingɛ kɔnɔ dɛ o taalen dingɛ kɔnɔ o ko k'e y'anw ka dugu ci dɛ a ko e yɛrɛ sisan sa yanni ne ka sa e ye jɔn ye a ko k'ale ye diɲɛ de ye an bɛ girin diɲɛ de nɔfɛ a b'an sama ka taa n'an ye kaburu la f'an ka limaniya an k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ so sigi in ye waati de fala ye an tun b'a fɛ ka nin fɔ bi parce que an ka maakɔrɔba caman y'an wele nka an bɛ fɛn dɔ fana fɔ bi an ka jamana kɔnɔna na mɔgɔ caman bɛ yen olu fana bɛ degun kɔnɔna na an kana ɲinɛ o kɔ sabula balo caman a sɛnɛnen don malotigiw caman jɔrɔlen nka an b'an sɛmɛ an ka jamana ɲɛmaaw la Keba Sangare a ye munumunu salo dɔ kɛ ani baara minnu bɛ sen na wolomasiri tabaw yɛrɛ bɛ na ko minnu sigi sen kan an bɛ jɛ sa ka Sajo ale ka Malikura taasira k'o da aw ma su in na aw ka se ka faamuyali k'a la min ye sini sɔgɔma n'Ala sɔnna a ma kibaruya an bɛna olu di aw ko seli ye le 20 combien ni ne ye wari sɔrɔ don min ne bɛ n da kɛ sinon kibaruya ne y'a f'i ɲɛna bi dɛ n'a kɛra le 7 o bɛ ne arranger parce que on se rendez-vous vendredi ni vendredi kɛra fɛn ye aw bɛ mɛn tan k'a sɔrɔ aw ma seli kɛ fɔlɔ dɛ fo n'a ye dugawu kɛ ni sababu ɲuman wɛrɛ bɔra n'o tɛ kɔni aw yɛrɛ b'a dɔn le 5 de y'aw fana ka jakatali fitiri ye yan
n'an y'o kɔnɔ n'an k'an b'o kɔnɔ a ti ɲɛ fala an bɛ te fan fɛ Malikura ta sira Sajo ye min fɔ bamanankan na an ka jɛ k'o lamɛn babu a bɛ kun cɛ o kan a k'an bɛn sini. An balimaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kabini Kidal la. An ka jamana gouvernement ye taabolo dɔ sigi sen kan ka to ka jamanadenw kunnafoni gouvernement mɔgɔw ka baara kelenw kan bɛɛ lajɛlen k'i dantigɛ kelen kelen n'o bɛ wuli ko Malikura taasira. Malikura taasira tako sabanan ɲinan san 2025 ta ye. Hakilina don min sigira gouvernement fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kunnafoni ko ɲɛnabɔ jɛkulu Sigma ani ORTM ni ANCD ka fara kunnafoni di cakɛda dɔw kan ka jamana kɔnɔ. Ministre bɛɛ lajɛlen k'i dantigɛ kelen kelen i ka ministre ka baara kelenw kan jamana denw ye. An bɛ yan bi Malikura taasira tako sabanan hukumu de kɔnɔ. An sera ya lahalaya min na o ye an ka jamana mugubɔ ni sɔrɔdasi kɔrɔ ka ko ɲɛnabɔ ministre général de corps d'armée Sajo Kamara ale ka laɲini ye. An nana Kidal ya ka na Malikura taasira kɔrɔfɔw sigi yan ka ɲɛfɔli kɛ jamana bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kabini Kidal. Hakilila jiginna ka suru san 2 ɲɔgɔnna la Kidal bɔsira ka bɔ Bamanjiw ani Juguw bolo a bɛ Mali ta la siga t'a la. Nin y'o taamasiyɛn dɔ ye. O dɔrɔn tɛ kabini o kɛra dɔ farala cɛsiri kan an ka jamana finitigiw fɛ an ka jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ minɛnko nasiraw la jɛɲɔgɔnya nasiraw la hakilina kɔrɔw nasiraw hali fɛɛrɛw tigɛliw nasiraw la. An bɛna ɲininkali dɔw kɛ ministre la walasa ka ɲɛfɔli kɛ min tigila o mɛnni kɔda ye ale ka a yɛrɛ da se u ma ka baara fanbaw ɲɛfɔ. Ayiwa ministre Sajo Kamara i ni sɛ. Marahaba. Ka ɲininkali kɛ ministre la walasa ka bɔ kun banna ni n baarakɛɲɔgɔn Seydou Oumar Traoré ale de bɛna o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Seydou Oumar Traoré ni sɛ. Marc i ni ɲantuma. Ministre ni sɛ. Seydou Oumar Traoré ale ye an ka radio so dɔ tigi ye a ɲɛmɔgɔ fana don u b'a fɔ ma ko radio Bawule. Yani an ka taaɲɛ ni kɔrɔfɔ tɔ ye an ka finitigiw ka kunnafoni di cakɛda n'u bɛ wele ko DIRPA o ye kunnafoni dɔw labɛn an ka armée ka baarakɛlen fanba dɔw kan minnu bɛ se ka fɔ jama ye an ka jɛ k'olu lamɛn fɔlɔ ani k'u lajɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni kunnafoni ye ministre la. Bi bi in na min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye ni o ye armée Mali ye anw ka kɛlɛbolo u ye yɛlɛma kura da ka fari kura bolo da ka ɲɛda kura bolo da. Kunu an tun bɛ cɛfarinsi minnu dɔn bi an ɲɛ bɛ o cɛfarinsiw de la an ɲɛ kɔrɔ. Kɛlɛkɛminɛnko taabolo la ani kɛlɛ fɛɛrɛw taabolo la taabolo kuraw ni hakilina kuraw olu donna u senkɔrɔ. O yɛlɛma ninnu caman ni wulikajɔ ninnu kɛra ni camancɛ fanga kotigi général d'armée Assimi Goïta ale ni a jɛɲɔgɔnw ka wulikajɔ kɔnɔna ye. Siga kɛlen don a la diɲɛ kɛlen don a ye k'a fɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamana kɛlɛbolo jamana bɛ jɔ o de kan o y'a sinsin bere dɔ ye min bɛ kɛ sababu ye ka na ni basigi yɛrɛ ye jamana kɔnɔna na min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u ye o dɔn ka fɛɛrɛ kura ni baara kuraw boloda ka hakilina kuraw boloda ka yɛlɛmaw boloda min bɛ kɛ sababu ye an ka jamana kɛlɛkɛbolo a bɛ se ka kɛ an sago ye cogo min. O misali dɔ ye i n'a fɔ min ye kɛlɛkɛcɛw caman tali ye. Kɛlɛkɛcɛw tali ka kɛ ni formation fana ye k'u kalan ka dɔ fara u ka dɔnniya ni u ka faamuyali ka kɛlɛ baara ɲɛdɔn k'olu sira don u kɔrɔ o de bɛ kɛ sababu ye ka yɛlɛma kura ninnu don an ka kɛlɛbolow taabolo la wa min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u taara o de taabolo fɛ. O kalanw ni o faamuyali ni o ɲɛdɔnw taabolo kɔnɔna na u ye kalanw kɛ u kunna an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ye kalanw sɔrɔ kalan minnu ni olu ye buna hadamadenya jo sariyaw lakana ni hakilinaw ye kɛlɛkɛdagaw kɔnɔna na. Bibi na n'i ye an ka jamana kɛlɛbolow ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ min ye an ka jamana sankolo ye ale kun ye fala ye a bɛ san damadɔ bɔ bi ka da kan min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛn ye o kun tɛ yen nka bi min ye an ka jamana sankolo ye a bɛ an ka sanfɛ kɛlɛkɛlaw sago la ni sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw caman sɔrɔli ye min b'a to an ka jamana ale ka yɛrɛya ni a ka dugukolo sabatili a ka dugukolo lakanani o bɛ se ka sabati k'o kɛ an sago ye. Sanfɛla bɛ cogo min dugumala fana bɛ tentɔ duguma kɛlɛkɛminɛnw olu fana caman sɔrɔla i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min suruku sabaratigi o ye kungo ka hɛrɛ dɔgɔyalen duguma kɛlɛkɛminɛnw min ye mobiliw ye min ye char kɔnbaw ye
min ye blendew ye o ni a ɲɔgɔnna caaman olu fana sɔrɔla an ka kɛlɛkɛcɛw fɛ min kɛra sababu ye k'u ka kɛlɛ baaraw nɔgɔya u bolo kɛlɛdagaw la k'a kɛ basigi ni hakilisigi kɔnɔna na n'a sɔrɔla fɔlɔ an ka kɛlɛkɛcɛw tun bɛ u sigi ka juguw makɔnɔ bi u bɛ wuli ka juguw sɛgɛrɛ fɔ u yɛrɛ dakayɔrɔ la ka taa dankari u la o dun bɛɛ lajɛlen hakilinaw kɛra ni kɛlɛkɛminan kuraw sɔrɔli ye olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ni hakilina kura ni taabolo kura ni fɛɛrɛ kura minnu ni o donna u senkɔrɔ min ye an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ye ka da AES hakilinan kan u ni Niger ani Burkina olu tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma jugu kɛlɛli baaraw la wa jaabi lakikaw b'a la ka sɔrɔ o la bi minnu bɛ maa jigifa kosɛbɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma donnen don ni baara kuraw ye k'a boloda ka ɲɛsin u ma i n'a fɔ min ye kan kuraw jɔli ye kan minnu ni olu tiɲɛnen don k'olu labɛn u ye min ye dɔgɔtɔrɔsow ye ka tila k'olu fana jɔ u ye a bɛ fɔ min ma ko hôpital militaire fo ka taa se centre de formation ma ni o ye dɔnniya dafa kalanyɔrɔw ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ baara ale sinsin bere dɔ fana ye kunnafoni di tasira hakilina ɲumanw ye o de kosɔn min ye an ka jamana kɛlɛbolomaw ye bibi na kɛrɛnkɛrɛnnenya na minisiriso min ni ale ka baara ɲɛsinen don jamana yɛrɛ lakanani ma ale y'i sinsin kunnafoni ko kan kosɛbɛ o de kosɔn bibi na min ye armée Mali ye a tɔgɔla arajoso bɛ a bolo wa a tɔgɔla web TV bɛ a bolo ni o ye jabarani ye min bɛ bɔlɔlɔ sira kan wa min ye bɔlɔlɔ sira kunnafoni di sira wɛrɛ fana ye a bɛ fɔ min ma ko site internet o bɛ u bolo walasa kunnafoni jɛlen a bɛ se ka cari wagati bɛɛ lajɛlen na maaw ka kunnafoni sɔrɔ a sɔrɔ cogo la. Ministre général du corps d'armée Sadio Kamara muna y'a ŋaniya an ka na nin kɛnɛ sigi Kidal. N bɛ aw fo n bisimilali la nin kɛnɛ in kan yan n bɛ général de division Elhaji Gamu Kidal gouverneur a n'a baarakɛɲɔgɔnw ani Kidal finitigilaka bɛɛ ka fara Kidal la population kan n bɛ foli bila u bɛɛ lajɛlen na n bisimila ko ɲuman na yan nɔ ne ni n ka jama an bɛ Ala fo ne tun ma miiri k'a fɔ ko n bɛ se ka segin ka na Kidal yan n tun ma miiri k'a fɔ Kidal bɛ se ka segin Mali taya la ne ye chance sɔrɔ 2012 Kidal binnen ne sera ka bɔ nka n compagnon d'arme dɔw bɛ yen n baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen minnu ni tora kɛlɛ in na an bɛ tasi bila ka ɲɛsin olu ma u ka saya a ma kɛ fu ye u ka saya kɛra sababu ye an y'an cɛsiri k'an ɲɛsin jugu kɛlɛli ma u ka saya kɛra sababu ye an sera ka Mali kelenya bi Mali y'an ta ye Kidal binna janfa kɔnɔ kun ka dun an nana dɛmɛ an ye dɛmɛbagaw sɔrɔ caman mɛ n'i ye jateminɛ kɛ minnu nana an dɛmɛ u y'an dɛmɛ ka Tɔnbɔkutu minɛ u y'an dɛmɛ ka Gawo minɛ an selen Kidal o ma sɔn an ka finitigilakaw ka se yan mun na u yɛrɛ de b'o dɔn n bɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo maliyɛnw ye a laɲini ko minnu nana an dɛmɛ komi nɔ tɛ ka bɔ dɛmɛ la k'u ka taa bi an ka foli bɛ an ka finitigilakaw ye olu mɔgɔw taara u sera k'u nɔrɔ bila u sera ka jamana lakana ka améliorer kosɛbɛ gɛlɛya caman tun bɛ lakana la caman b'a bɔra olu la
ayiwa Seydou Oumar Traoré. Ministre an bɛ Kidal an bɛ se ka an hakili lasigi parce que an yɛrɛ ye yala kɛ nɔfɛ an ye fɛn caman ye mais Kidal dan tɛ Kidal du kɔnɔna dɔrɔn ye yala Kidal yɛrɛ région bɛɛ lakana bɛ cogo di an bɛ se ka mun fɔ jamanadenw ye Kidal ko b'u dusukun na kosɛbɛ. An ka finitigilakaw u bɛ baara la o baara la Mali fan 14 bɛɛ la walasa ka Mali lakana walasa ka maliyɛnw lakana u n'u bolofɛnw bi Kidal région armée malienne bɛ Kidal région bɛɛ contrôlé an bɛ Kidal cercle la baara bɛ ka kɛ ni Ala sɔnna laɲini bɛ sabati. Ministre kunungo i tun bɛ Kidal kɔnɔ yan n'a hakili b'a la 2012 waati garde nationale finitigi minnu tun bɛ i kun y'olu ka ɲɛmaa ye i y'a fɔ i ka kuma daminɛ na a dusu kasilen taara bi e bi yan a kunkɔrɔ talen mais i ministre lama don nin fila ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ mun ye. N bɛ Ala fo an bɔra yan Kidal gɛlɛya kɔnɔna la mais gɛlɛya in kɛra sababu ye ka dusu don an kɔnɔ an ka ɲɛsin an ka jamana ma o hukumu kɔnɔna la jamana kuntigi ka hakilina kɔnɔ n'a ka yamaruya kɔnɔ an bɛ ka baara caman kɛ walasa an ka armée bɛ se ka kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na an ye cɛta kɛ a caman o cɛta in kun tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ se ka se Mali fan bɛɛ cogoya min na an bɛ se ka maliyɛnw lakana cogoya jumɛn na wa sɔrɔsiw yɛrɛ olu bɛ se ka dɛmɛ don gouvernement bolofara tɔw ma cogoya jumɛn na walasa an ka yɔrɔ minnu tun bɛ jugu bolo o yɔrɔ ninnu bɛ se ka basigi cɛta dɔrɔn tɛ sow jɔra walasa sɔrɔsiw bɛ se ka u ka baara kɛ sécurité kɔnɔna la o sojɔ ninnu dɔ ye Kucala kanw ye San kanw b'o la Jema kanw b'o la Kita kanw b'o la don nataw la an bɛna dɔ wɛrɛw daminɛ donc o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen jamana ɲɛmɔgɔ ye finitigilakaw dɛmɛ kosɛbɛ o dɛmɛ bɛ ta kɛ ka ɲɛsin armée minɛnko ma minɛnw sanna minɛnw caman sanna minɛnw nana wa dɔwɛrɛw bɛ kɔfɛ ka na donc lakana ta fanfɛla la Mali sɔrɔsiw bɛ Mali territoire bɛɛ lakana an bɛ maliyɛnw hakili sigi waleya min kɛra Tezawatène ni Algérie ye an ka drone dɔ sama ka bin an m'a dɔn a ma diya aw yɛrɛ finitigilakaw ye a ma diya jamanadenw ye halisa a kuru bɛ maa caman kɔnɔ fɛɛrɛ ni dabali jumɛn b'a bolo walasa a waleya ɲɔgɔnna kana se ka kɛ bilen. an ka drone dɔ binna drone binnen diplomatie sira fɛ ani sɔrɔsiw ka sira fɛ an ye ɲininkali tengu Algériens la walasa ka faamuyali sɔrɔ a la
mais tiɲɛ ye kelen dɔrɔn de an ka dɔrɔn ni attaqueli a ma bɛn an ka dɔrɔn tun bɛ ka Mali de lakana donc bi Mali tɛ siran jamana si ɲɛ jamana si tɛ se ka Mali bagabaga an bɛ don min na komi bi Mali bɛ se k'a ka sankolo lakana Mali bɛ se k'a ka frontière lakana Mali bɛ se ka maliyɛnw lakana an balima AES ye dɛmɛ min don an ma nin ko kɛlen an b'u fo mais dɛmɛ in b'a yira k'a fɔ mɔgɔ n'i sigiɲɔgɔn a kan k'aw kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye an tɛ k'a ɲini ka ko juguya minnu b'a ɲini ka ko juguya o tɛ anw ye an bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin an sigiɲɔgɔn ni an baarakɛɲɔgɔnw ma Algériens u ka na an ka baara kɛ tilennenya kɔnɔ o ka fisa an ka to ka ɲɔgɔn dalakɔrɔbɔ. Minisiri, i da sera AES lahalayaw ma u y'an senkɔrɔma dɔndɔnni min kɛ ani Algérie cɛ gɛlɛya laban ninnu na mais an b'a dɔn fana k'a fɔ jɛkulu dɔ sigilen bɛ kɛlɛ sira fɛ AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an k'a ma force conjointe yala a ka baaraw bɛ cogo di jaabiw bɛ ka sɔrɔ o la wa? An bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo AES hakilina bɔra minnu na n'o ye son excellence capitaine Ibrahim Traoré Burkina jamana ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta Mali président ani général d'armée Abdrahmane Tchani Niger président AES sigira an bɛ se k'a fɔ sen saba b'a kɔrɔ lakana hukumu kɔnɔna la baara caman kɛra bi an faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ opération caman kɛra mais n bɛ se ka misaliya ta yɛrɛko kan an ye yɛrɛko fɔlɔ kɛ ka yɛrɛko filanan kɛ o y'a to an sera ka dankari jugu la kosɛbɛ bi gɛlɛya fosi tɛ yen k'a fɔ ko ni i ye jugu gɛn Mali la n'a donna nin jamana fila fɛn fɛn la k'i tɛ se ka taa nɔfɛ sɔrɔsiw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ kunnafonidilaw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ nɔ bɛ ka bɔ walasa an ka AES kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogoya min na. AES kɔfɛ ani dugu wɛrɛw bɛ dancɛ bɔ mɔgɔ dɔw ko AES isolé la ou bien Mali isolé no yala ani jamana wɛrɛw cɛ sira bɛ cogo di lakanali ko la ani an ka sɔrɔsiw dɛmɛni ko la. Olu ye jugukanw de ka jamana kɔnɔdenw ja wuli ka fɔ Mali ni jamana wɛrɛw tɛ ɲɔgɔn fɛ AES ni jamana wɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ mais bi AES ni jamana wɛrɛw bɛ baara la Mali ni jamana wɛrɛw bɛ baara la an n'an sigiɲɔgɔn bɛ baara kɛ ani dugu caman wɛrɛ bɛ baara kɛ président de la transition ye hakilina di
jamana o jamana n'i bɛ fɛ ka baara kɛ ni Mali ye hakɛ saba bɛ yen Mali bɛ tagama hakɛ minnu kan i k'olu bato jamanaw bɛ ka bato bi ani Rusiw bɛ baara kɛ ani Chinois bɛ baara kɛ ani Turkiw bɛ baara kɛ ani Égyptiens bɛ baara kɛ ani Sénégalais bɛ baara kɛ an bɛ kɛlɛ min na a ka gɛlɛn mɔgɔw bɛ u profiter niveau bɛɛ la ka mɔgɔw lasiran an ka jamana ninnu t'u dan na ani jamana wɛrɛw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo minnu bɛ baara kɛ tilennenya kɔnɔna la jɛlenya kɔnɔna la ni AES ka hakɛw bɛ labato a kɔnɔ an ka hakilinaw bɛ labato a kɔnɔ. Minisiri a ye lakana baarakɛlaw dɔw bila sen kan n'u b'a fɔ ma ko dugukoloko o fara dɔw fana kɔ nka dugukoloko in dabɔra mun kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la a laɲini fanbaw ye mun ani mun ye. Dugukoloko ye Maliko nɔra bila Maliko ye san 5 kɛ a san 5 in kɔnɔna la kɛra sababu ye an ka se ka Kidali bolo ani camancɛ bolo an ka se k'olu basigi k'olu kɛ an ta ye dugugoloko nana parce que Maliko objectif atteint a kun dabɔra kun minnu kama o kun dafara dugugoloko nalen kɛlɛ bolofara wɛrɛ sigira ka fara bolofara 2 minnu kun sigilen don Maliko kɔnɔna la bolofara min n'a bɛ fɔ ma sisan ko Cature Sud o sigira donc dugukoloko kun wɛrɛ t'a la Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka hakɛw Maliyɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ dugugoloko sigikun ye o de ye. Ayiwa minisiri jugukanw b'a la k'a fɔ an ka jamana armée ma ani AES ka kɛlɛbolo ma ko an b'a la ka kɛlɛ kɛ a taga la kɛ adamadenya hakɛw kɔnɔ i n'a fɔ min diɲɛ hakɛ ko sabatilijɛkulu fɛ n'u b'a fɔ ko droit de l'homme e min ye mugubɔ ni sɔrɔso ka koɲɛɲinibɔ minisiri jaabi jumɛn b'e bolo o jugukan ninnu na. minnu bɛ Mali accusé la droit de l'homme ko la olu tɛ se ka kɛ Mali fɛ ka tɛmɛ Maliyɛnw kan droit de l'homme tun bɛ an fɛ yan Mali la ka sɔrɔ a ma se olu fɛ yen an ka armée professionnelle de don droit de l'homme bɛ kalan an ka sɔrɔsiw kun kabini so parce que o ye Maliyɛn tabiya ye n'u nana sɔrɔsiya la kabini u bɛ sɔrɔsiya kalan fɔlɔ la CI la droit de l'homme kalan bɛ daminɛ u tɛ formation fosi wɛrɛ kɛ ko droit de l'homme tɛ kalan u kun justice militaire b'an fɛ yan u b'u ka baara la donc anw y'a faamuya k'a fɔ ni nkalon minnu bɛ da Mali la kun wɛrɛ t'a la ka se k'an ka sɔrɔsiw hakili tiɲɛ k'u dusu tiɲɛ k'u tɔgɔ tiɲɛ walasa u kana se k'u kɔgɔ da juguw la mais an bɛ mun f'u ɲɛna ni accusation ninnu de bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara an ka cɛsiri kan don o don
wa n'a ma min fara an ka cɛsiri kan a tɛ dɔ bɔ a la donc u k'u doni jigi. Minisiri droit de l'homme hukumu kɔnɔna na waati laban ninnu na ŋunuŋunu dɔw fɔra jafara bɛ kan Mopti marabolo kɔnɔna na n'i ye kunnafoniw yɛrɛ jate minɛ caman bɛ Mali armée ani AES armée yɛrɛ jate k'a fɔ siya dɔw bɛ yen n'o y'an balima filaw ye ko bin bɛ ka k'u kan ɲɛsinin kɛlen bɛ o ma yala jafara bɛ ta in na an bɛ se ka mun de faamuya ani aw yɛrɛ wuli ka jɔ jumɛn kɛ walasa hakilisigi bɛ se ka na siya bɛɛ yɔrɔ. Jafara bɛ yan an kɛlen k'a mɛn ka fɔ ko civiliw fagara an ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min kɛ an ye sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw bila u ka taga lajɛ. Fɛn filanan jumɛn kɛra an y'a fɔ justice militaire ka enquête dayɛlɛ. Enquête ka dayɛlɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a lajɛ est-ce que min fɔra tiɲɛ don ni tiɲɛ don est-ce que finitigilakaw nɔ b'a la. An tɛ mɔgɔ si kɔ dogo o kama justice militaire bɛ k'a ka baara kɛ mais nin yɔrɔ la n bɛ fɛ ka a ɲini maliyɛnw fɛ an ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ parce que nin ye jugu ka fɛɛrɛ de ye walasa ka malidenw fara fara walasa ka siyako kɛlɛ k'o don an ka jamana kɔnɔ nka siyako kɛlɛ o tɛna Mali kɔnɔ ni Ala sɔnna parce que an y'a faamuya maliyɛnw y'a faamuya Mali armée a bɛ ka juguw de kɛlɛ a bɛ ka terroristes de kɛlɛ wa Mali armée siya bɛɛ lajɛlen bɛ Mali armée la fulaw bɛ Mali armée la anw b'a dɔn k'a fɔ fula bɛɛ tɛ terroriste ye fulaw bɛ yen minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ walasa jamana in bɛ se ka basigi an b'a dɔn k'a fɔ fula association bɛ yen minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ walasa jamana in ka basigi donc an tɛna bin nin jan kɔnɔna la minnu balo bɛ kɛlɛ in na f'an ka jateminɛ ko de la an b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ wari minɛ fulaw tɔgɔ la mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ wari minɛ kɛlɛ in tɔgɔ la mɔgɔ dɔw bɛ ka balo kɛlɛ la donc fo maliyɛn bɛɛ lajɛlen de k'a bolo di ɲɔgɔn ma an n'an dɛmɛbagaw an k'an kɔkɔ da kɛlɛ in na. Bamanju wuli n'u bagabali walo dɔw la u bɛ taa dugu dɔw la u bɛ mɔgɔw bagabaga u bɛ mɔgɔw wajibiya ka jaga minɛ u la u b'u mɔgɔw wajibiya ka fɛn sifa dɔw fana minɛ u la a kɛlen dɔ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ o walew dabilali la min bɛ adamadenw jawuli. Sɔrɔsiya ye fɛɛrɛ de ye an bɛ an ka fɛɛrɛw tigɛ cogoya min na walasa ka se jugu la u fana b'o fɛɛrɛ kelen de tigɛ donc n'an y'an ka fɛɛrɛ bɛɛ da kɛnɛ kan an seli bɛ gɛlɛya jugu la. N da sera dugukoloko ma n y'a fɔ n ko dugukoloko hakilina dɔwɛrɛ tɛ Mali bɛ se ka lakana cogoya min na maliyɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na donc fɛɛrɛ ninnu o bɛ dugukoloko de kɔnɔ n tɛ fɛ k'o fɛɛrɛ ninnu da kɛnɛ kan yan. Monsieur le ministre n'i y'an ye Kidal o kɔrɔ de ye k'a fɔ ko yɛlɛma donna armée ka baara la kosɛbɛ sabu an hakili sigilen bi a bɛ waati caman bɔ nka waati laban ninnu na terroriste ka attaque misɛnnin cayara Mali fan dɔw fɛ o dɔ ye Sebabugu ye o dɔ ye Jɛma fanfɛla ninnu ye hali Manden fanfɛla ninnu na mankan bɛ ka don Bawule kungo ninnu kɔnɔna na minisiri mun de bɛ yen o tuma u b'a fɛ k'an bolo kɛɲɛ wa? U tɛ se k'an bolo kɛɲɛ ni Ala sɔnna. Alhamdulillah.
terrorisme kɛlɛ f'a ka faamuya de an bɛ don min na komi bi se kɛlen don jugu la nka n'i ye sɛ faga yan'a nin ka bɔ a la a b'a sɛrɛkɛ dɔɔnin bi terroriste ta y'o de fɔlɔ la terroriste de tun b'an ka kanw ci u b'an ka kanw minɛ u b'an ka convoi attaquer mais bi anw de bɛ wuli ka taa terroriste ɲini fu dagayɔrɔ la ka dankaru la ni attaque misɛnnin ninnu ye dɔrɔn ta bin civil kan marifa tɛ minnu bolo u bɛ yan mɔgɔ attaque se tɛ minnu ye kun wɛrɛ t'a la c'est pour que dɔrɔn k'a yira k'a fɔ hali bi u bɛ yen mais fanga t'u la. Ayiwa an balimaw e ko an y'a fɔ kuma daminɛ la cogo min na an ka jamanadenw u bɛ an ka armée kɔkɔrɔma don u b'a lafasa a ko ka d'u ye u b'a dɛmɛ ni ŋaniya caman ye maa caman ye olu ŋaniyaw jira ani k'u ɲɛfɔ an ka finitigiw ka kunnafonidi cakɛda n'u bɛ wele ko DIRPA wulila ka don dugu kɔnɔ ɲininkali sera mɔgɔ minnu ma olu ye hakilila min di an ka armée kan o filɛ nin ye. An kɔni bɛ mun ɲini an ka ɲɛmɔgɔ fɛ u bɛ baara min na population de ka laɲini don a baara nafa bɛɛ y'a ye. Jamana in filɛ cogo min na sisan a ko ma nɔgɔn u ye ko sugu bɛɛ ta u nana ni sira sugu bɛɛ ye mais ala ma labila u ye mais n'an découragera halisa mɔgɔ minnu don u tɛ ɲina wagati bɛɛ u bɛ na ni sira kura de ye. An kan ka fara sɔrɔdasiw kan ka mɔgɔ jugu ninnu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ parce que maliden tɛ se ka kɛ foyi ye maliden kɔ. An ka jamana vraiment an bɔra yɔrɔ caman na an bɔ yɔrɔ ka jan mais k'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ dignité bɛ maliyɛn na maliyɛn ta y'a yɛrɛ ye vraiment ninnu ye caman ka baara la bon an fana b'u kɔ. Kɛlɛ nin tɛ se ka ban fo population de ka fara sɔrɔdasiw kan ka kɛlɛ nin ban population fana ka faamu gɛlɛya n'a waati le ni kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ min ka kan ka kɛ ka population lafiya o le bɛ don furakɛli bana ni sɔrɔdasiw ka dépense ni essence la. Donc kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ waati min ani jamana lafiyalen don tɔnw tɛ kelen. Population bɛɛ ka jɛ k'i fɛɛrɛ kɛ kelen ye fɛntigi fara nafolotigi fara fanda kan bɛɛ k'i ŋaniya kɛ kelen ye terroriste fan o fan n'an y'u ye population cɛla an k'u kofɔ k'u faamaw wele faamaw ka n'u minɛ. Walayi ni tun y'a ɲininka k'a fɔ k'an bɛ se ka se nin état la an bɛ na sugu la an bɛ taa an ka misiriw la an bɛ an ka alabato kɛ k'a sɔrɔ marifa mankan tɛ an tun ma d'a la mais alhamdulilayi ala y'an garisɛgɛ ɲɛmɔgɔ la o nana bi ka na fu siri n dan na. N'an sigala mɔgɔ ma k'o ye siyanamɔgɔ ye an b'u wele k'u kunnafoni k'a fɔ ko nin ye siyanamɔgɔ ye. Waati dɔ la Maliko kuma n'a kun fɔra dusukasi kun don mais sisan n'a fɔra maliyɛnya yɛrɛ kɛla fierté ye yɔrɔw la sisan. N'an fara ɲɔgɔn kan k'an fanga kɛ kelen siga foyi t'a la gɛlɛya in bɛ ban o la ni jamanaden bɛɛ lajɛlen jɛra ka fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ hakilina kelen miiriya kelen siga foyi t'a la gɛlɛya in bɛ ban ni ala sɔnna. Sisan an bɛ se min ma o ye armée ka minɛnkow ani u ka kalanw tiɲɛ don minɛn minnu bɛ an bolo a bɛ jamanadenw hakili sigi hali ni u tɛ sɔrɔdasiw ye u baarakɛcogo kibaru mɛnni u bɛ mɔgɔ hakili sigi fɛɛrɛ jumɛn b'aw bolo halisa minɛnko ani dɔ faralen ma an ka mɔgɔw ka baara ɲɛdɔn ani dɔnniya kalan kan ka taa fɛ. An kɛlen don ka baaraw boloda n'i mago bɛ armée ba la i mago bɛ se recrutement ma cɛdɔw ma i mago bɛ se minɛnw ma i mago bɛ se ka yɛlɛma don armée ya baara yɔrɔw cogoya la donc recrutement bɛ ka kɛ cɛtaw kɛra o cɛtaw kun ye jumɛn ye walasa armée bɛ se ka se Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na cogoya min na kun jumɛn dɔ wɛrɛ b'a la walasa armée bɛ se ka ministère tɔw dɛmɛ juguw tun bɛ yɔrɔ minnu na olu yɔrɔ ninnu bɛ se ka basigi cogoya min na
cɛ ta dɔrɔn ma kɛ cɛ ta kɔfɛ an ye sow jɔ n da ser'o kuma ma mɛ minɛnw fana bɛ ka san minɛn wɛrɛw bɛ ka na kun jumɛn bɛ minɛnw sanni na an bɛ ka jugu minnu kɛlɛ o dɔrɔn tɛ dɛmɛbaga b'u u fana la minnu b'u dɛmɛ ni minɛn ye ka tila k'u dɛmɛ ni formation ye ka tila k'u dɛmɛ ni hakili ye donc fo an ka armée fana ka se ka a kɔgɔ da u kɔgɔ la o yɔrɔ ninnu na o de kama an tɛ salaya minɛn ɲinini na an bɛ maliyɛnw fo nin yɔrɔ la olu minnu sɔnna ka armée kɛ u ka priorité ye. Ayiwa ministre an y'o faamu mɔgɔkɔrɔba ko ten ko cɛya ye gundo ye Seydou. Monsieur le ministre an ka armée ye minɛn caman san a bɛ ka lakuraya bi ni i ye sɔrɔsi kɛ i bɛ nisɔndiya a donfini cɛ ka ɲi minɛn b'a bolo a galabu ka kɛnɛ ministre min ka di anw jamanadenw ye o ye an ka armée k'a daminɛ a kunkolo la fo a se a bɛɛ ka kɛ an yɛrɛ ka fɛn dilannenw ye hakaja an yɛrɛ ka kɛlɛkɛminɛnw dilan ani mugu ni kisɛ k'a da an ka armée ma yala o ko bɛ cogo di a y'o baaraw daminɛ wa. o yɛrɛ de ye jamanakuntigi hakilina ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta a ye an bila o baara de la n'i ko ko i ka k'i yɛrɛ ye ka gulo mɔgɔw la f'i ka caman bɔ o la donc an hakilina y'o de don nataw la sɔrɔsikɛ ka se ka ye minɛn fɛn fɛn b'a la ko maliyɛnw yɛrɛ y'a dilan an bɛ se k'a fɔ a baara daminɛna atelier militaire centraux b'an fɛ Marakala u ye baara caman kɛ marifa fitinin ninnu commencera ka olu dɔw dilanni daminɛ commissariat des armées b'an fɛ yen u ye finiw kala wa an ka finiw kala fɔlɔ la an bɛ dumuni min di an ka sɔrɔsiw ma n'u bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la n'an b'a fɔ ration alimentaire de combat individuel nin sisan an yɛrɛ b'a dilan an fɛ yen embargo kɛra sababu ye an yɛrɛ sera k'an hakili jagabɔ k'olu dɔw kɛ an fɛ yan donc an bɛ se ka fɔ embargo a ma kɛ gɛlɛya dɔrɔn ye a kɛra sababu ye an sera ka an yɛrɛ sɔrɔ fɛn dɔw la an yɛrɛ bɛ fɛn dɔw k'an fɛ yen nin hakilina ninnu ka se ka an yɛrɛ ka minɛnw dilan hakilina tɛ ten ka fɔ dɔrɔn ko an bɛ fɛ an ka sɔrɔsiw ka cɛ ɲa mais hakilina don pour que an ka kɛ an yɛrɛ ye an kana gulo mɔgɔ la a baara bɛ sen na ministère de la défense bɛ ka baara k'a kan ni Ala sɔnna. Ayiwa ministre i bɔra k'a fɔ ko kɛlɛ ye fɛɛrɛ ye sanko diɲɛ taabolo kɛlɛcogo kura ninnu a tɛ ɲɛ hakilisigi ni jateminɛ ni fɛɛrɛ bolodaw kɔ kɛlɛ fanga dɔ ye kunnafoni taabolo ɲuman ye an ka finitigiw ka kunnafoniko cakɛda n'o ye DIRPA ye a ye dɔ fara a ka kunnafoni di taasiraw kan ni radio so dɔ sigili ye sen kan ani ni jaw ni kunnafoni tɛmɛ siraw n'a fɔ ma ko web tv ka fara internet kan olu bɛ na armée dɛmɛ cogo di ka fara kunnafoni taasira kɔrɔw kan. an bɛ wagati min na sisan kunnafoni jɔda ka bon kɛlɛ la kosɛbɛ wagati tɛmɛnenw de a tun bɛ fɔ ko finitigilakaw tɛ kuma mais kɛlɛ yɛlɛmara kunnafoni kɛlɛ a ka jugu ni marifa kɛlɛ ye an bɛ don min na komi bi nin yɔrɔ in na n bɛ foli bila an ka kunnafonidila bɛɛ lajɛlen na u ka baara kɛko ɲuman na jamana kɔnɔdenw hakili sigilen na janvier kalo tɛmɛnen faama
FM ani Fama TV n'o ye sɔrɔsiw ka radio n'u ka tele ye o dayɛlɛna jamanakuntigi ka hakilina don a musakaw yɛrɛ bɔra ale de kun walasa an bɛ se ka juguw kɛlɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na kɛlɛ bɛ ka kɛ terrain kan kunnafoni ta fan fɛ an ka se k'o baara fana lawaleya ka tila tuguni an ka se ka kunnafoni ɲuman k'o di maliyɛnw ma min bɛ ta ka se an ka finitigilakaw ka baara ma donc an bɛ foli bila kunnafonidilaw la an bɛ émission min na sisan Mali kura tasira hakilina ɲuman don a kɛra sababu ye ka jamana baarakɛlaw n'o ye anw ye k'ani jamana kɔnɔdenw gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka se ka o kunnafoni an bɛ ka baara min kɛ la ka tila ka o hakili sigi n'an bɛ fɛ ka baara minnu kɛ don nataw la ye. Monsieur le ministre, ni Fama FM ni Fama Web TV dayɛlɛla a bɛ komi mɔgɔ minnu kun da dilen don n'o ye sɔrɔsiw ye kuma dir'u ma yala kɔlɔlɔ t'o fana la wa an dun b'a dɔn wɛrɛ tɛ min b'an bolo ka ban o kun tɛ wasa kɛ wa. wɛrɛ tɛ min bɛ yen tiɲɛ don mais n y'a fɔ n ka kuma daminɛ la bi kunnafoni bɛ tiɲɛni min kɛ kɛlɛ kɔnɔna la a ka jugu ni marifa ye donc ORTM ni Fama TV ni Fama FM ka fara presse privée kan u bɛ ɲɔgɔn dafa de kɔlɔlɔ t'a la. Monsieur le ministre, i ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na i kumana bɛn ani wulikajɔ minnu kɛra armée fɛ walasa ka sew sɔrɔ mais kuma caman na kunnafonidi sira dɔw bɛ a fɔ kɛrɛnkɛrɛnyana minnu yɛrɛ bɛ jamana kɔ kan k'a fɔ gɛlɛya bɛ armée ni jamanakuntigi yɛrɛ cɛ kɛrɛnkɛrɛnyana e yɛrɛ ministre de la défense ani jamanakuntigi ni ɲɔgɔn cɛ n'an ye nin kɔrɔfɔ ninnu mɛn a b'an jasiran kosɛbɛ yala i bɛ se ka mun de fɔ an ye o ko la. Son Excellence le général d'armée Assimi Goïta, chef de l'État, chef suprême des armées, ne b'a dɔn kosɛbɛ an ye kalanw kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ fa tɛ Mali fɛ ni ŋunuŋunukan ninnu jugukanw de don walasa ka se k'an yɛrɛ damaw bila ɲɔgɔn na walasa ka se ka gɛlɛya don jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ mais bi an bɛ don min na komi bi kelenya bɛn ni kelenya o de bɛ jamanakuntigi ni armée ni ɲɔgɔn cɛ jamanakuntigi ni ne yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ jamanakuntigi ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ finitigilakaw bɛɛ lajɛlen cohésion ye kelen de fɔngɔ ɲɔgɔnna tɛ yen n'i y'a ye baara bɛ ka kɛ ka ɲɛ parce que bɛn de bɛ yen an bɛ yan Kidali bi bɛn ni kɛlɛya o de sera ka to an ye Kidali minɛ donc an kana sɔn ka bin juguw ka jan kɔnɔ n'o ye k'an yɛrɛ dama fara ye. Ministre Sadio Kamara an ka kɔrɔfɔ bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la nka a ka d'an ye i kanbɔ jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɛ baara kɛ hukumu min kɔnɔ n'o ye jamana lakanani ani lafasali ye ani jamanadenw yɛrɛ ma u jɔyɔrɔ ye min ye jamana lakanani sabatili la ni finitigiw dɛmɛni ye ni kunnafoni ani taabolo wɛrɛw ye. N dalen don an ka finitigilakaw la n dalen don maliyɛnw na n dalen don an fanga la an fanga min b'a to
an bɛ se ka gɛlɛyaw latɛmɛ. An bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ gɛlɛman don, mais a tɔ man ca tuguni. Ni maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan, ni maliyɛnw ye ɲɔgɔn minɛ, jugu si tɛ se Mali la. N bɛ an ka finitigilakaw fo u ka baara la, u ka baara ɲuman na, olu minnu bɛ ka sɔn ka kɛlɛ kɛ tuma dɔw la fo k'u nin di walasa Mali bɛ se ka lafiya cogoya min na. N bɛ tasibila kɛ ka se an ka mɔgɔ minnu fatura ma, u ka saya ma kɛ fu ye, u ka saya kɛra sababu ye an y'an cɛsiri k'an ka jamana kɛ kelen, u ka saya kɛra sababu ye an kɛlen don k'an kɔkɔda juguw la. N bɛ population fo u ka dɛmɛ la, ka tila k'a ɲini u fɛ u ka continuer ka sɔrɔsiw kɔkɔrɔma don. N'i y'a mɛn jamanaba, armeba de b'a kɔfɛ. N'i y'a mɛn armeba, population de b'a kɔfɛ. Armée bɔra population de la, a bɛ yan olu de kama. Ayiwa, ministre Sadio Kamara, i ni ce an ka ɲininkaliw jaabiw la. E yɛrɛ ni ce. Seydou Traoré, i ni ce. Mariki Kulubali, i ni ce. An balimaw, nin de tun ye an ka ɲininkali damadɔ ye ka kɛ an ka jamana mugubo ni sɔrɔsikɔrɔ ka koɲɛnabɔ minisiri général de corps d'armée Sadio Kamara la. A yɛrɛ bɔra ka i da se fɛn caman ma, a da sera baara kumaba ma ka u ɲɛfɔ, nka sɔrɔsiw ka baara taabolo ɲɛfɔ cogo ni baara tɔw tɛ kelen ye, sabula olu n'u ka fɛɛrɛw n'u ka dabaliw don. Hakili la an caman ye faamuyaliw kɛ a la. Nin kɛra kɛnɛ min kɔnɔ ani hukumu min kɔnɔ, o ye Mali kura taasira ye, a tako sabanan ye. O ye taabolo ye min sigira an ka jamana gouvernement fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement ka kunnafoni cakɛda min ni o sigilen don ministiri ɲɛmayaso la, o ni ORTM ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na ka fara ANCD kan, ani radio so ani télévision kunnafoni cakɛda wɛrɛw ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ, walasa ka jamanadenw bɔ o kunba na. Ɲinan ta ye a tako sabanan ye, Ala ye o nɔgɔya ye, yan ta bɛnna Kidali ma ministiri ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na. Ni Ala ye san wɛrɛ jira an na, o bɛna kɛ yɔrɔ wɛrɛ ni an ka finitigiw ka cɛsiriw ye. Ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko ministiri y'a fɔ cogo min na, an ka finitigiw dɛmɛ ka kunnafoni di u ma, o de b'a to u bi an lakana ka ɲɛ ka taa fɛ. Bɛɛ lajɛlen ni i jɔyɔrɔ don. Ala ka seba di an ka jamana finitigiw ma, Ala ka Mali suma, Ala ka Mali basigi. Mɔgɔ mɔgɔ ye waati ta k'an lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka foli bi bɛɛ lajɛlen kabini Kidali Mali kura tako sabanan hukumu kɔnɔ ɲinan san 2025 la. Aw ni ce, aw kan bɛn. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36